Ne tɔgɔ Sunkalo Sidibe, ne fa tɔgɔ Yɔrɔ, ba tɔgɔ Worokiya. Mɔgɔ bɛ wele ko Yɔrɔba Sunkalo. Bon, min ye sumaya diya ne ye ka don sumaya la, parce que an bangela k'an faw to kokɔrɔ sira kan. Wa n'i bangela k'i faw to sira min kan, wajibi i b'o siraw tagama. An faw ma kɛ suma ye. Bon, ni somaw jɛra, ni donsow jɛra, bon, n'an ma se ka kɛ gɔnifɔla ye, an kana se ka kɛ ko dɔ ye bamananya kɔnɔ, walasa bamananya kana tunu ka bɔ an ka du kɔnɔ. Bon, bɛɛ n'i kanufɛn don. Ne ye sumaya branche de kanu parce que dɔnni de ka di ne ye. Ne yɛrɛ, cɛya de ka di ne ye. I y'a faamuya, cɛya de ka di ne ye. C'est pour cela que baara wɛrɛ kalan ma ne yɛrɛ dusukun minɛ. Bon, dɔnni sira kan, an sigilen don, ma an ti ko kelen kɛ. Ni min ser'i ma don min na, i b'o de minɛ k'i bolo fila ye k'i kɔ kan. An bɛ bana furakɛ, an bɛ furabɔ kɛ, an bɛ garijɛgɛ furaw baara, an bɛ fɛn caman kɛ. An ti ko kelen, an sigikun tɛ ko kelen quoi. Bon, ni mago jɔra baara o baara la, baara o baara la, k'a fɔ ko i kɔni wulila ka se an ma, n'an y'a jateminɛ, n'an ka dɔn b'a la, n'an bɛ se k'i dɛmɛ ni min ye, an b'i dɛmɛ n'o ye, parce que an bɛ baara caman kɛ. Bon, ne bɛ turabu da, n b'i jo sɔn, mais jo sɔn ale ni turabu da, o tɛ kelen ye. Ko b'u ni ɲɔgɔn cɛ, kɛnɛba b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Non, jo b'i bolo ani i bɛ turabu masa, i bɛ turabu masa yɛrɛ yɛrɛ jɔ 100, i bɛ taa sɔrɔ a si tɛ jo fɛ. I bɛ taa sɔrɔ hali ni jo b'a tigi bolo, kelen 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 kelen, k'a sababu kɛ jo bɛ nafa o nafa dilan, turabu b'a dilan, turabu b'a dilan, o dilan ka d'i ma. Mais joko yɛrɛ ye kanu de ye quoi, joko ye kanu de ye. Sumaya yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ, bamananya yɛrɛ tɛ taa woro kɔ. Woro man ka ban bamanankɛ ka palan kɔnɔ, siramugu mana ban ka ban bamanankɛ ka palan kɔnɔ, o yɛrɛ ye bamananya, o y'a tilenna dɔ ye quoi. O ye kelen ye. Turabudala tɛ se ka kɛ turabu masa ye woro kɔ, josɔnna tɛ se ka kɛ josɔnna ye ni woro fana tɛ. Lajɛli kɛ fɛn, mais n'i ye lajɛli kɛ, woro de, woro bɛ bɔ a kɔnɔ, diyagoya de. I y'a faamuya, woro n'i m'a kɛ ka min ka juguya saraka, i n'a kɛ ko ka dimi saraka. Bon, mɔgɔ dɔw bɛ n'i fɛ, i b'a sɔrɔ saraka se t'a tigi ye, mais i bɛ se ka woro kɛ k'a ka laturu saraka k'a d'a ma, k'a sɔrɔ yiriko gɛlɛya b'i yɛrɛ. Hali i yɛrɛ bɛ se k'i ka i ka i ka i ka ko dɔw lajɛ, yiri t'i kɛrɛfɛ, i bɛ se ka woro kɛ k'a saraka bɔ. Josɔn sera ka jo tɛ se ka sɔn ni woro tɛ. I y'a faamuya, n ye jo sɔn, a y'a mɛn, a ma mɛn, woro de b'o yiri la. I ka kalan, o y'i yɛrɛ ka kalan de ye. N'i ye laturu da, laturu yɛrɛ de b'a f'i ye. I y'a faamuya, ni fɛn se t'a ye, ni a ka saraka kan ka kɛ sangabatura de, mais ni sangabatura se t'a ye, a bɛ se ka warasaka jigi bɔ. Ni warasaka jigi se tɛ yen, i bɛ se ka ɲaganba bɔ. I y'a faamuya. Bon, hali ni a ba se t'i ye, a bɛ se ka remplacer ni sɛ ye. I y'a faamuya. Bon, n'a sɛ fana moyen t'i ye, a bɛ remplacer ni woro ni yiri gansan k'a d'i ma. O bɛɛ bɛ dépend yɛrɛ ka sɔn de la, i ka se de la quoi. O baara t'o ye, o baara ye bɛɛ n'i ka se de ye. I b'a sɔrɔ dɔ fanga baara dɔ ka di e ye, e ye k'a kɛ, n'a se t'i ye, a b'i bali. I y'a faamuya, e nana i ka ko filɛ, e nana ni sɛ wari ye, misi saraka mana ka bɔ, n'a se t'i ye, i bɛ obligé, i bɛ découragé, ou bien i b'a fɔ k'i b'a to yen. O la a bɛ da yir'i la, misi min bɔra a bɛ f'i ye k'a remplaçant saga f'i ye, k'a ba f'i ye, ka sɛ f'i ye. Bamananya jɔda bɛ hali bi. I y'a faamuya, bamananya jɔda t'a la Bamakɔ yan dɛ, parce que Bamakɔ ye ɲɔgɔn kunbɛ dugu ye. Sinon burusi kɔnɔ, bamananya bɛ bato a bato cogo la, a bɛ tɛmɛ a tɛmɛ cogo la. I y'a faamuya, bulon kɔnɔ furu bɛ yen hali bi. O tɛ taga sigi mori fɛ yen, o tɛ taa misiri la. Bulon kɔnɔ furu bɛ yen, furu kuma bɛ kɛ bulon kɔnɔ, k'a siri bulon kɔnɔ, ka taa ni muso y'a cɛ fɛ bulon kɔnɔ. Ne ka kalanni ta yɛrɛ ye min ye, kalanni caman de bɛ na, u bɛ bɔ dugujanw na, u b'i tɔgɔ mɛn, u ma deli k'i ye. I y'a faamuya, u b'a kanu kanu ka na i fɛ yen. I ni dɔw bɛ ɲa la komi i ni dɔw tɛ ɲa la. Dɔw yɛrɛ bɛ na depuis o don, n'u kunkolo min diya, i n'u tɛna i fɛ, ɲa tɛ k'a la. b'a da yir'u la k'i kalanden ta dabila. Sinon ka semaine don ka ban, kalanden ma se ne fɛ yen, kalanden naani, kalanden duuru, a man ca dɛ, i y'a faamuya. Mais bi kalanden ko yɛrɛ de kɛlen don ka kalanden ta nege bɔ mɔgɔw la, parce que kalanden yɛrɛ o de kɛlen don karamɔgɔ ye bi. Karamɔgɔ tɛ titiri min tɛ karamɔgɔ kan, o de bɛ kalandenw kan, i y'a faamuya. Parce que bi kalandenw kɔnɔ k'a fɔ ko n'u ma kɔn ka nafolo ɲini, ko nafolo bɛna ban u ma de, alors que nafolo in filɛ nin ye, a si ban ban fɛn tɛ, i y'a faamuya. Sɔrɔ bɛ ka na, diɲɛ bɛ ka i bɛ ka évoluer, mais diɲɛ bɛ ka jasi ka taa fɛ, i y'a faamu. Waati in na kalan tɛ yen. Bon, ladilikan min bɛ ne bolo k'a lase denmisɛnninw ma minnu fana b'an duguma, i y'a faamuya, ladilikan min bɛ ne bolo k'a f'u ye, u k'a dɔn k'a fɔ n'a fɔra ko somaya, somaya kɔrɔ tɛ dɔlɔmin ye, somaya kɔrɔ tɛ dɔrɔguta ye, somaya kɔrɔ tɛ manamanako kɛ. Somaya ye tilennenya de ani barika ɲini, k'i karamɔgɔ bonya, k'a muso bonya, k'a den bonya, k'a balimaw bonya. Ni fɛn fitinin min dir'i ma, o b'i nafa, i y'a faamuya. Mais karamɔgɔ ko kelen, e ko 10, ayi, e tɛ ton ci jango baba. An sɔgɔ. Bon, foli laban min bɛ ne bolo, an bɛ jamanatigiw fo, ka n ka tradition mɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo hali bi, k'u k'u cɛsiri, ka n ka donsow fo, ka gɔnifɔlaw fo, ka somaw fo, ka maliden ɲuman bɛɛ fo donsoya foli la, k'u bɛɛ dansɔgɔ k'u ni ko.